An filɛbaw ni an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma. Bi ye tarata ye marisi kalo tile 31 san 2026 wolomasiri tabaw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri ni min ma fara a kan foyi ma bɔ a la. Kunun ko kalo laadala ɲɔgɔnye min bɛ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ka ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw ye. DIRPA ɲɛmaa n'o ye Sulemani Danbele ye colonel major ale ye kunnafonidilaw masalala kunun ko min kan an na o kumabaw fɔ a ɲɛna. Muso dɔ sajolakaw fɛ yen ale tun b'a fɛ ka min ye tasuma minɛ muso wɛrɛ la o kɔni fatura. Polisilakaw ye wulikajɔ kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka t'u bolo d'a kan Kayi Bɛnkundakaw olu fɛ yen min bɔra o kɔnɔna an na o ɲɛfɔ aw ye. Énergie ale ka yɔrɔ min kun tiɲɛna Kɔjalaninkaw fɛ yen a yirala k'a fɔ sa ko yɔrɔ in kɔni sera ka dilan nin waati in na min ye 15 kilowatts ye o kɔni dilanna. 200 kilowatts n'o bɛ taa Manatalikaw ka fanfɛla fana na o fana sera ka sigi sen kan baara tɔw bɛna to sen na yaasa yɔrɔ in ka se ka kɛ gejegeje ye an na an da don o la. Taji ale sɔngɔ yɛlɛliko la maaw hakilina kɛra fila ye dɔw ko a ɲɛna dɔw ko a ma ɲɛ nka bɛɛ lajɛlen tigɛlen don min kan sa taji yɛrɛ ka ye ɲɛna sɔngɔko kɔni o tɛna kɛ baasi ye. Pomme de terre ale sɔngɔ jiginnen don kosɛbɛ segukaw fɛ yen chrétien denmisɛnw tun bɛ lajɛla sankaw fɛ o kun cɛra min ye marisi kalo tile 31 vignette tali o bɛ kɛ o ko bannen ye pewu wa min ye bi marisi kalo tile 31 fana ye Mali ale samata sɛgɛw olu bɛ Rusikaw fɛ yen dolati tɛgɛ min tɔrɔntɔrɔ la don sa Gazprom Arena la Saint Petersburg ni dɔw b'a fɔ ma ko Leningrad farikolo ɲɛnajɛ in bɛ kɛ bi nɛgɛ kanɲɛ 17 Radio Mali ka télévision filanan n'o ye ORTM ye ja ninnu bɛna tɛmɛ o kan. Basikɛti baden dolati dɔ tun kan ka kɛ an fɛ yan denmisɛnnin minnu si bɛ san 18 na nka o bɔra a ma sabula min ye Kɔnɔwari ale ni Laginɛ ye olu ko k'olu tɛna se ka sira sɔrɔ nin waati na ka na hali n'o y'a sɔrɔ o tun ye labɛnw olu daminɛ. Nin bɛna k'an ka kuma la kumabaw ye bi sɔgɔmada in na min bɛna walawala sɔɔni a bɛ se k'a faamuya cogo min na. Bi sɔgɔmada in na an bɛ taa sɛnɛkɛlaw ka soba la min ye ɲɛmaaya jɔyɔrɔ o baaraw labilali daminɛna nin waati in na ɲɛmaa kura o kan ka ɲini. Sɛnɛ yɛrɛ a bɛ dabolo jumɛn na anw ka jamana kɔnɔ yan san o san laajala ɲɔgɔnye bɛ kɛ kulubakaw fɛ yen k'a yira sa k'a fɔ ko min ye san yɛrɛ sɛnɛko baaraw bɛna kɛ cogo di kɔɔri bɛ kɛ cogo di da dumunifɛnw bɛ kɛ cogo di nɔnɔ jɛgɛ fɛn o fɛn bɛ yen n'o kan ka sɛnɛ an ka jamana kɔnɔ k'a bɛɛ lajɛlen bugunatigɛ kɛ ka ɲɛfɔli kɛ jamana ɲɛmaaw ye musaka min bɛ don a la ka tila ka o fana fɔ fɛɛrɛw bɛ se ka sɔrɔ o la cogo min o bɛɛ n'a ta min ye Mali jamana ye tɔni 11,000,000 buruburu 7 laɲini tun ye o ye a kun yɛrɛ la sa k'a fɔ ko min ye 7,000,000 ye tɔni na o ka se ka fara a kan nka sɛnɛ kun cɛlen min ye 11,000,000 buruburu 4 o de sera ka sɔrɔ nin waati in na gɛlɛya n'a ta bɛɛ min ye sɛnɛkɛlaw yɛrɛ kɔni ye olu kamana gualen don bi sɛnɛ mun tɛmɛnen filɛ nin ye a kɛra degun ye a kɛra kɔnɔguan ye a kɛra min ye wulikajɔ ni cɛsiri bɛɛ lajɛlen ye yaasa baara bɛ se ka kɛ foro kɔnɔnaw la cogo bi wa bi fana min ye ɲɔnɔ mara kɔnɔna na sɛnɛkɛla caman bɛ kule la dɛ. Sɛnɛkɛlaw y'a yira k'a fɔ bi olu ye malo sɛnɛ u ye malo baara u ye malo gosi malo filɛ u bolo nin ye nka u bɛ ka sanba ɲini a la ɲɔnɔna marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na wa o ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye baloko ta nasira ye baloko gɛlɛya sumanko gɛlɛya o fɔli o bɛ se ka gɛlɛya an ka jamana kɔnɔ nin waati in na sabula sɛnɛkɛlaw y'a yira k'a fɔ ko olu ye baara kɛ nka anw yɛrɛ fɛ yan sɛnɛkɛlaw ka sɛgɛn ju ye mun ye sɛnɛkɛlaw labɛnni sɛnɛkɛlaw yɛrɛ lamɛnli sɛnɛkɛlaw la tɔbɔtɔli sɛnɛkɛlaw mago bɛ fɛn min na o ka se k'u sɔrɔ nka kuma caman an ka jamanaw kɔnɔna na min bɛ kɛ kuma na Bamakɔ ani dugubaw kɔnɔna na o fɛnw tɛ se sɛnɛkɛlaw yɛrɛ ma togodaw la tubabukan ka ca la a bolofaraw ka ca a nɔnfɛnw ka ca o de la jɛkulu nana sigi sa k'o ka se ka kɛ sɛnɛkɛlaw baaramaralaw jɛgɛ mɔnnaw min ye maa minnu bɛ kungo lakanani baaraw kɛ ko k'o soba sigi sen kan kabini san 1987 san
o tɔgɔ kɛra APCAM ye. APCAM bilama a yende ba cɛkɛnɛ kɛnɛ kan dɛ. Nin san 5 laban in na bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ ko min ye APCAM ye a tununen don kɛlɛ kɔnɔna na. Sɛnɛkɛlaw bɛ kule, u bɛ magaw kɛ, u bɛ wulikajɔw kɛ, u bɛ cɛsiriw kɛ u yɛrɛ ye. Jɛkulu min bɛ n'o kan k'u tɔgɔla kuma sa ka se sanfɛmaw ma, o ɲɛmaaw olu tununen don. A yɛrɛla sa k'a fɔ nin waati laban in yɛrɛ la ɲɛmaaya sigi ale baaraw kan ka kɛ. Maa min bɛ APCAM kunna bi n'o ye Sanusi Buna Sila ye ko ale yɛrɛ ka mandat banna pewu. A sigira mars kalo tile 18 san 2021 min ye mars kalo tile 18 san 2026 o kɛra ale ka baaraw bannen pewu APCAM na. N'o dun kɛra min ye Sanusi Buna Sila ye a jɔyɔrɔ kan ka labila, maaw kan ka ɲini min bɛ sigi a nɔ na. Minisiri min tun bɛ n'o ye Daniel Clément ye, ale tun ye sɛbɛnw ta ka fɛɛrɛw sigi sen kan k'a yira sa k'a fɔ ko k'a lajɛ min ye jɛkulu in ye a bolofara minnu b'an ka sigidaw la, minnu b'an ka burusukɔnɔnaw la, minnu b'an ka villagew la ka na se an ka dugubaw ma ko k'olu faleni boloda. APCAM baaraw yɛrɛ kun sigira sen kan koyi k'a yira sa k'a fɔ ko yɛlɛma ko ka o sigi sen kan. Labɛn kun kɛra cogo min na u kun y'a yira sa k'a fɔ ko k'a daminɛ décembre kalo tile 16 la ka na bila janvier kalo tile 15 la san 2026 min ye dugu olu taw tun bɛna kɛ. Min ye janvier kalo tile 16 ka na bila tile 31 na o tun kan ka kɛ maa minnu kan ka kɛ délégués ye commune na olu sugandili ye. K'a daminɛ sa février kalo tile 1 ka na bila février kalo tile 10 na o tun kan ka kɛ cercle ni Bamakɔ district marabolo olu ɲɛmaaw sugandili ye. Min ye février kalo tile 11 ka na bila février kalo tile 21 na région ni Bamakɔ district yɛrɛ ta fo ka taa se bureau ba ma o faleni kun kan ka kɛ. Min ye ɲɛmaa kura bɛ se ka sigi cogo min na ka bɛn ni mars kalo tile 1 ka taa bila tile 15 la, sabula min ye président min bɛ yen ale ka mandat banna mars kalo tile 18. Yɛlɛma o nana don gouvernement kɔnɔ mars kalo la baara ninnu bɛɛ lajɛlen jɔra. U jɔlen ministre kura nana n'o ye Dr Ibrahima Samake, a fɔra sa ko ale ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ baaraw bɛ se ka sigi sen kan cogo min na. Ale fana ye maa sugandi mars kalo tile 2 k'o ka se ka baara sigi sen kan, kalata bɛ se ka kɛ cogo min na APCAM kɔnɔna na. A bolofaraw bɛɛ lajɛlen min ye assemblée consulaire ye k'a ko ɲɔgɔnlɔn ta k'a bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa assemblée générale ba yɛrɛ o bɛ se ka kɛ cogo min na ni bureau sigi ɲɛmaayaba o bɛ se ka sɔrɔ cogo min na. Nin waati in na min ye sɛnɛkɛlaw ye u kɔni sigilen don ka waatiw kɔnɔ ani donkuraw dɔgɔdali. Nka min ye APCAM ɲɛmaaya so ye jalakili bɛ ta ka ɲɛsin a ma. Sɛnɛkɛla caman diminen don u kɔrɔ bi, maa minnu yɛrɛ b'a ko kunna u yɛrɛ ka tɔnjɛkulu kɔnɔna na u dɛsɛlen don ka jɔyɔrɔw sɔrɔ yaasa u ka se ka na u ka tɔn ka k'u ka tɔn ka cɛbɔ ye. Min ye sɛnɛkɛlaw ye u y'a yira sa k'a fɔ APCAM kɔni ma ye fiyewu. Nɔgɔko kɛlɛ la u ma ye, sumanko kɛlɛ la u ma ye, baloko kɛlɛ la u ma ye. Magwa mun la kuma min kɔɔri baarita kɔɔri nɔgɔ min ye jacinthiw ye ka taa se fɛnw bɛɛ lajɛlen ma, maaw yɛrɛ de kɔni ye ɲininkali kɛ sa n'o y'a sɔrɔ olu calatigɛ jɛkulu minnu bɛ yen bi olu ka kumada ye min ye fanga kɔrɔ n'o bɛ yen. Waati tɛmɛn'o la APCAM ɲɛmaayaso wulikajɔ ni timinandiya, sɛnɛkɛlaw ka hakɛw tali, sɛnɛkɛlaw tɔbɔtɔli, kɛnɛbaw sigili min ye APCAM ye ka sangalamaci kɛ ka se ka se sɔrɔ ka di sɛnɛkɛlaw ma. A tɛ ka ye o baara la tuguni. Ale min kan k'i duuru bɛɛ lajɛlen kɔ a kɔrɔ ale yɛrɛ tɛ ka se ka ye. Hakililajigi la sɛnɛkɛlaw ka sanko san daminɛ ɲɔgɔn ye min kɛra Kuluba min ye Sanusi Buna Sila ye a y'a dankɛnɛmaya bɛɛ lajɛlen ye koyi. A ko nɔgɔ bɛna gɛlɛya, nɔgɔ sɔrɔli bɛna gɛlɛya, fɛɛrɛ minnu b'a bolo a y'olu fɔ. Wa bi min ye Silakɛ ye ale yɛrɛ bolo jalaki kɔni tɛ se ka kɛ, sabula fɛɛrɛ ni dabali minnu sigira sen kan a lawaleyali o ye maa wɛrɛw ye minnu bɛ faso ka cakɛda jɛkulu kɔnɔna na. Nka bi in na min ye sɛnɛkɛlaw ye olu ɲɛjɔyɔrɔ ye ale de ye, u ɲɛjɔyɔrɔ ye min ye APCAM ye. O de la bi caman bɛ k'a yira sa k'a fɔ ko don nataw la u na ɲɛmaaya wɛrɛ ɲini han. Sɛnɛkɛlaw diminen don cogo min baganmaralaw b'o cogoya kelen na olu yɛrɛ kɔni ko ko olu yɛrɛ t'a dɔn n'a sɔrɔ ɲɛmaaya so bɛ olu la yɛrɛ. Wa bi gɛlɛya min yɛrɛ bɛ APCAM na o ye k'a fɔ kuntilenna baara kɛcogo fɛɛrɛ ɲɛnɛmaw ka se ka sɛnɛkɛlaw ni baganmaralaw ni kungo kɔlɔsibaw ni kungo lakanabaw ni maa bɛ baara kɛ sɛnɛko ni baganko ta nasira fɛ k'olu bɔ nɔgɔ la ko nin san 5 in kɔni kɔrɔ a kɛra o fɔr'u jigi kɔ ye. Sabula ɲɛmaaya bɛ maa minnu bolo olu ma ye cɛ kɛnɛ kan. Nka u y'a yira sa k'a fɔ min ye bureau kɔni faleni nata in olu tɛna fili maa sugandita la dɛ.
sabula bɛɛ lajɛlen se b'i yɛrɛ la marabolo bɛ se b'a yɛrɛ la dugu bɛ se b'a yɛrɛ la min ye fédération u bɛɛ lajɛlen se b'u yɛrɛ la ka maa sugandi Ze min bɛ se ka kɛ u ɲɛjɔyɔrɔ ye o y'u ka laɲini ye. Aw bisimila hôtel Lafiya la. N'i ko hôtel Lafiya, wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. Wala n'an bɔra sɛnɛkɛlaw ka ko la o sɛkili sabasiri o tɛna na ja an bɛ taa diripa kɔnɔ min ye masa Solo ye Sulemani Danbele colonel major laada a y'a tilenni daminɛ ko kura tuguni kunungo ntɛnɛn n'o tun ye marisikalo tile 30 ye a ye kunnafonidilaw wele k'an y'a bila yɔrɔ min k'an ka ta o dakun yɔrɔ in na ye masa Solo ko waati min na camion bɛ ka bon baaraw kun ka ca olu yɛrɛ bolo o de la u kun ye ko in ɲɔngiri a kɔni ka kumaw ye tali kɛ min na belebelebaw la o ye k'a yira sa k'a fɔ ko armée min tɛ ka fara a ka wulikajɔ ni cɛsiri ka foyi tɛ ka bɔ a la k'an kuraw jɔli minɛnw nali min ye wolomasiri tabaw kɔni tɛgɛlen don ka kɛ bi jɔnmuso n'a kɔladen waati bɛ wulikajɔw kɔnɔna Mali fantan 4 k'o dogolen tɛ maa la masa Solo ko k'a jibina nkalon min taara ka da jamana in na k'a yira k'a fɔ ko maa 100 labilara ko yaasa baara ka se ka kɛ k'o ye nkalonfin ye ko tiɲɛ tɛ o la a y'a ɲini kunnafonidilaw fɛ k'u hakili to kuma jatigintanw jatigintanw ja minnu n'olu tɛ nafa ɲɛ sirabaw kan bi ko min ye armée ye a b'a ka masaya la su ani tile min ye taji bɛ don cogo min na balow fana bɛ don o cogo la fɛn min mana fara o kan foyi tɛna na bɔ o la don nataw kɔnɔna na masa Solo y'a yira sa ko min ye terrorisme kunnafonidi ye k'an ka hakili to o la fɛn o fɛn bɛ n'an m'a faamu weleli ka kɛ a bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw ye cogo min na yaasa u ka kisi jajugu ni kibaruyajugu tɔɔrɔ ma u ka dayɛlɛlen don o kama wa a y'a yira fana k'a fɔ min ye armée ye bi kɛnɛ kana na Mali kɔ kan a ɲɛ ka a fantan 4 bɛɛ lajɛlen wulikajɔ bɛ ka kɛ o la colonel major Sulemani Danbele a ko jaabi minnu sɔrɔla bi ko u bɛ k'olu di tuma bɛɛ kunnafonidilaw yɛrɛ bɛ o ye olu ka bɔlɔlɔ sira fɛ armée kɔni hakilila tigɛlen don bi cɛdenw galabu b'u u la kosɛbɛ o de la wulikajɔ bɛ kɛ fan o fan bi armée de bɛ ka se sɔrɔ nka a y'a yira k'a fɔ ko min ye Bamajɔlen Jugawale kɛlɛli ye a tɛ taa bolodi ɲɔgɔn ma kɔ bolodi ɲɔgɔn ma in ale kan ka sinsin an n'an lamini jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ yaasa se ka sɔrɔ min ye Solo ye a ko ni Ala sɔnna a ma kunnafoni kɔni sanuma min ye armée ta fan fɛ an k'an jabala kɛ diripa ale ye a n'a ka kunnafonidi siraw olu bɛ se ka sigi sen kan cogo min na n'an bɔra diripa la an bɛ taa Kayi mara kɔnɔna na polisi minnu bɛ sajolakaw fɛ n'olu ka ɲɛmaa ye commissaire principal de police Abdina Gindo ye a y'a yira sa ko marisikalo tile 26 maa dɔ bɛ o ye sigana muso ye u y'u bolo d'a kan sabula a ye maa fa kɛ muso kofɔlen sa a nana ye k'a fɔ ko a ye maa dɔ de kɔni bɔnɛ a nin na maa min ni a y'o fa bɛɛ la jenini kɛlen sa min ye a buramuso ye o de ye kangarimada kɛ ka ɲɛfɔli kɛ o la sa brigade min bɛ sajolakaw fɛ yen n'o bɛ commissaire de police Amadu Seku Fɔnba bolo Fɔnba n'a ka cɛdenw ye wulikajɔ kɛ koyi waleya in kɛra yɔrɔ min na n'o ye Yatela ye ka t'u ɲɛda yen kan maa min bɛ sa n'o a kɔni fɔra k'o ye jenini kɛ ka faali kɛ fala ye a ye duuru de fiɲɛ na ka taa u ka dugu la han a taara yɛrɛ sɔrɔ fo Kayi o bɛɛ n'a ta ale ɲinɛna min kɔ Tapa bɛ yen o belebele Tapa ko n'a ma ɲɛ min kɔ
min ye sajolakaw ye u ni Kayi polisisow k'u bolo ni ɲɔgɔn ma falaw ka baara kɛ wulikajɔ kɔnɔna na sa a taara sɛgɛsɛgɛ k'a ye ko muso in bɛ kin min na Kayi o ye bɛnkunda ye bɛnkundakaw fɛ yen an ye du bɛɛ wɔni woloma fala ye an donna du ni du fo ka taa an bolo da o donna anw bɛ Bamakɔ yan tapa ka maaw donna u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ fala u taar'u bolo da muso kofɔlen in kan ale yɛrɛ n'a balimamuso bɛɛ lajɛlen u bɛɛ lajɛlen furulen don cɛ 2 ma olu fana ye kɔrɔ ni dɔgɔw ye du kelen kɔnɔna na fala ye ko in nana sɔrɔ cogo di sinamusoma kɛlɛ tɛ nin ye dɛ nin kɔni kansinamusoma kɛlɛ de ye sigara de nana kɛ sa waati dɔ la du kɔnɔna na mankan dɔ nana wuli maa dafiɲɛ o bɛ jɔra a yɛrɛ la ale y'a ye k'a fɔ ko kuma min fɔlen filɛ nin ale tɔgɔla kuma don a fana ma fila kɛ koyi a taara esansi de san muso ɲinɛnkolomatɔ dalen suma la ka esansi bɔ muso ka birike kɛ ka taa wuli a la ka duuru don i yɛrɛ la ka taa n'a yɛrɛ ye a taalen sɛgɛsɛgɛli kɛlen yatelakaw sajolakaw fɛ fala ye u nan'u bolo da a kan fo Kayiba Jabate muso fɔlen san 22 don wa bi a bɛ tribunal maaw bolo min ye sɛgɛsɛgɛli tɔ olu bɛ se k'a lawaleya cogo min na ka fara polisiw ta kan waleya in kɔni ye maa caman ka kamana na fala ye muso ni bɛ se ka gɛlɛya ta cogo di fo ka taa tasuma minɛ ka muso ka taji bɔ a kan ka tasuma minɛ a la contrôleur général de police Sukone nin y'ale ka laɲini ye sabula ale ko polisiw bɛ yɔrɔ yɔrɔ maaw n'u bolo minɛ olu lakana ni baara o k'o kɛ ministre Dawudi ye laɲini min k'u fɛ o sinsinni no o timɛli don Kayi polisiso n'o ye Tapa Uri Dɛma Jalo n'a ka cɛdenw ye ko k'u fo min ye sajolakaw fana ka fɔnba ye k'a fana fo kɛnɛ kan a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ka taa se commissaire principal de police ma min ye Amadu Seku fɔnba ye a n'a ka ɲɛmaa n'o o ye contrôleur commissaire principal de police Abdina Gindo ye k'a fana fo sajolakaw fɛ wulikajɔ ni baara ale kɛcogo ɲuman na fala an bɛ t'e fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na ni kibaruya tɔw ye. ɲɔnɔrɔ ɲinina mɛnɛ ɲɔ sɔrɔ cogo o cogo forotigi ye min sɔrɔ a t'o ɲɔgɔn sɔrɔ fiyewu cérémonie de graduation école de santé kalajata ani ka dɔ k'a fɔ ISM go n ko maatigi de bɛ maako dɔn fɛn min ka dɔ k'a fɔ nin lakɔliso belebeleba ninnu ɲɛmaa ye sa n'o ye docteur Salimu Kande ye a ko a nisɔndiyalen n'a karamalen b'a da diɲɛmaa bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ kɛkɛ n'i ka dɔ k'a fɔ u ka denmisɛnw ka samara ɲɔgɔnya ye ɲina examination kɛnɛ kan san 2025 kɔni n'o ko a ma ko promotion d'excellence des premiers nationaux bawo examination kɛnɛ kan ka daminɛ niveau bac la sa ka taa bila licence la u wulila k'u jɔ ni bilisi ni yɔrɔsara caman ye o tuma don kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ sigi u ɲɛ n'u ko a dɔw ma ko cérémonie de graduation waleɲumandɔn don weleli bila fa ni baw ma limanaw ani ka dɔ k'a fɔ lakɔli tɔbɔtɔbaw ka se ka taa i ka dɔ k'a fɔ seereya jira k'a jira k'a fɔ denmisɛnw ye min kalan a dɔnniya n'a faamuya ka wɛrɛ u la wa an na ɲɛwɛrɛ sɛbɛn di u ma min bɛ se k'u yamaruya baara kun kan a bololalen de don ka bila avril kalo tile 4 na san 2026 nɛgɛ kaɲɛ 9 n'o dana gosila palais de la culture Amadu Ampate Ba salle Bazumana Sisoko kɔnɔ kɛnɛba in sa a denfaya de talen don k'a di maa hakili juru caninen dɔ ma maa min n'i ka dɔn k'a fɔ ɲinini sira kan ani dɔgɔtɔrɔya sira kan a ye baara caman kɛ médecin nutritionniste n'o m'i diya a fɔ ko clinique sage tutigɛba docteur Mamadu Suware u ka ɲɛmaya bɛ ta ka di docteur Suware ma ka sabu kɛ a ka dɔnniya n'a ka faamuya ye yaasa nin denmisɛn yɔrɔ na se ka o sira ɲuman ta a sababu ɲuman a fɔ ko kitakaw ka tiɲɛkɛ jiri docteur Salimu Kante. fala ye taji yɛlɛ k'a fɔ taji sɔngɔ yɛlɛ maaw bɛ k'an wele fala ye maa caman y'an wele denisese maaw ko anw ko 180 ani dɔrɔmɛ 4 ko 180 ani dɔrɔmɛ 8 ko o don ayiwa an segira a kan tuguni min ye 180 ani dɔrɔmɛ 8 o de ye gasoil sɔngɔ ye fala ye min ye 170 ani dɔrɔmɛ 5 o ye essence sɔngɔ ye sabula sen ta la an y'a ye k'a fɔ ko gasoil ale de yɛlɛla ka essence to min ye gazi ye o fana bɛ a la kayikaw fɛ yen sɔngɔyɛlɛ ye maa caman y'a yira k'a fɔ ko a kɔni bɛna ko gɛlɛya fara gɛlɛya ka fala ye kayikaw ko musaka sɔrɔ gɛlɛyalen don olu bolo bi studio tamani maaw y'u ɲininka k'u ka dalu ye jumɛn ye ko kuma na ko studio tamani maaw tɛ ka kow faamu de wa ko walima k'u tɛ dugu in kɔnɔ de k'u t'a dɔn k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ jamana fan bɛɛ la Bamakɔ y'a fala ye
maa minnu bɛ yen n'olu bɛ transport boli la n'o ye bolimafɛn bolilaw ye ale ni sotaramatigiw olu ko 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 taji yɛrɛ kun tɛ ka ye k'a tun bɛ ka feere sɔngɔ min na k'o ka gɛlɛn ni nin ye k'a dogolen de don sisan sa ko n'a ma ɲɛ ko gouvernement kɔni ye sɔngɔ yɛlɛ fala ye k'u ka taji san yɔrɔ yir'u la dɛ ko n'o tɛ k'an ka station kɔni tɛ k'a t'olu bolo